Ala min sɔnna ka baara ɲuman bɛɛ daminɛ kɛ bisimilahi arahmani rahim, ka Ala fo, Ala min sɔnna ka baara ɲuman bɛɛ laban kɛ alhamdulilahi rabbil alamin. Amin. Bisimilahi barika de don, bisimilahi tagana don, bisimilahi hɛrɛ don. Bisimilahi ni Ala tɔgɔ caman tɛ kelen ye. Bisimilahi wurudili a hɛrɛ ma kafiriya ta, a ma silamɛya dama fana ta. Ala tɔgɔ dɔw bɛ yen, n'i ye kafiri ye, n'i y'a wurudi, Ala t'i jaabi. O tɛ bisimilahi la. Bisimilahi ni sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye, arahamani, o ye diɲɛ nɛɛmɛ labɔlen tigi ye. A ye denw nɛgɛ, a ka lamɛnni kɛ. Kafiriw b'o la, au contraire, an yɛrɛ bɛ se ka fɔ ko kafiriw ka hɛrɛ ka ca o la ka tɛmɛ silamɛw kan. O ye arahamani de ye. Arahimi de kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka bila ka lahara niyɔrɔtigiw sɔrɔ. Ala ka ne ni aw ye o la. Bisimilayi gundoba de b'a la. Kabini an fa Adama tile la, bisimilayi bɛ yen. Masa Solomani kumana bisimilayi kan, o y'a sɔrɔ kɔrɔna ma jigin Ala kira kan. Fɛn o fɛn bɛ yen ni barika b'a la, n'i y'a daminɛ ni bisimilayi ye, a tɔ bɛ barika. Ani du minnu bɛ yen ni kɛlɛ b'u kɔnɔ, a kɛlɛ ti ban, drogueurs ka ca, ɲɔgɔn nɛni ka ca, sonyɛni ka ca, tɔɔrɔ ka ca, bɛn ti cɛ ni muso cɛ, i bɛ bisimilayi sɛbɛn siɲɛ 119, njubani ɲaga kɔrɔ, i b'o jeni k'o mugu k'a la. N'i y'a lase dudenw kɔnɔ, i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ i ka du kɔnɔ fɔ kɛlɛ. Ale de ye barika ye. Ni haminako gɛlɛn y'i sɔrɔ, i bɛ jɔko 2 kɛ. Ni jɔko 2 banna, i bɛ asaf salam bilalen kɔfɛ, jɔko 2 in na, fatiya kɔfɛ, sura kɛrɛnkɛrɛnlen t'a la. N'i ye min da fatiya kan, o don mana. N'i tilar'o la, bisimilahi lima ahamani, bisimilahi lima ahamani, bisimilahi lima ahamani, bisimilahi lima ahamani, i b'a wurudi siɲɛ 786. O kɛra hami kelen min kɔni kama, o y'o bannen ye. Pewu. A kɛra papiye ko ye o, a kɛra furuko ye o, a kɛra denko ye o, a kɛra duko ye o, u bɛ juru balalen bɛ n kan na, bisimilahi lima ahamani, bisimilahi lima ahamani, o kɔrɔ ye n ye n sinsin ni Ala ye ko la, ko min ye ne hami. Lima ahamani, o ye min ye hami. O kɛra juruko ye o, o kɛra mako bɛ furu la ye o, o kɛra ne kalanna ma baara sɔrɔ o, o kɛra marché tɛ n ka du kɔnɔ o, i bɛ hami n ka bitigi kɔnɔ, i bɛ hami fɛn o fɛn na, i b'a fɔ bisimilahi lima ahamani. Donc bisimilahi nafa ti ban fɔ la. An bɛ Ala fo dɔrɔn ka an denw fana fo, parce que mun ye an bila nin baara in na, ni denw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn kanu, fa ɲuman bɛɛ bɛ dugawu kɛ denw ka bɛn. Siga t'o la. Mais fa min b'a ɲini denw ka fara, a n'i taara, u bɛ mɛtiri jɛ i ka du la i kɔfɛ. Bilahi, taabali yɛrɛ b'a da la. An denw minnu bɛ Bamakɔ a n'an den minnu bɛ Sikaso yan, Siga t'o la. olu de y'a kanu ka jɛkulu dɔ sigi. U ye n wele don min na, u ko Konate, a ko an ye an dɔgɔw kanu, an y'an kɔrɔw kanu, k'an b'a fɛ ka jɛkulu dɔ sigi. San o san, an b'u wele, u bɛna wajulu k'an ye ka Siga sigi. t'o la, Ala ni ŋɔni kɛ. N k'u ma n ko ne yɛrɛ kɔni ti tɔn na, parce que ne ye ne de ye. Donc Madu Konate, Madu Konate. Siga t'a la. Donc tɔnko ti ne intéressé. Ne kɔni tɛ an k'a sama ka taa. Ɔ mais tu bɛ wɔlɔ tunu, tu tɛ se ka wɔlɔ kasi k'a tunu. Donc ni denw y'a kanu k'u b'a jɛkulu sigi, an bɛ dugawu de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala ko de don, Ala k'a ɲɛ. Amin, a kɛ. Donc san o san, an denkɛ Yusuf walima Sulemani facɛ, donc ninnu de bɛ olu wele ka na, u bɛna wajulu kɛ Sikaso yan ka taa. Donc o de la n ye a kanu ka dugawu kɛ u ye, parce que mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn diɲɛ na, ni barika t'a la, fu de don. Bisimilayi de ye barika ye. Ala k'a barika don an ka jamana na. N'i y'a ye an sigi o sigi, an bɛ dugawu kɛ jamana ye. Aw tulo bɛ sagaw ni baw kasikan na. Walahi. Nin bɛna faga sa, wurudili min kɛra. Ke. Faama tɛ yan dɛ. Ayi. Walima hali ni faama bɛ yan, n'o nana, o b'a sɔrɔ o nana a personnel de la, n'o tɛ jamana kalifa bɛ minnu ma, olu bɛ yen. Mais an bɛ ɲɔgɔmɛw faga, an bɛ a tɔgɔ ye di, baw faga, an bɛ misiw faga, ɲɔgɔmɛ 14, ɲɔgɔmɛ 16, ɲɔgɔmɛ 7, sagaw ni misiw ni baw, nin bɛɛ bɛ faga de pour que jamana ka basigi. Siga t'o la. Dɔ bɛna fɔ ko mɔgɔ ye an bila a la wa? Non, Konate ma kalanjan kɛ, mais ne ye min faamu n kunkolo la dɔrɔn, jamana ye an bɛɛ fa ka foro de ye. Siga t'o la. Han. Siga t'o la. Jamana ye an bɛɛ fa ka foro ye. Ɛ, ni fa bɛ sunɔgɔ la, ni misiw nana k'u bɛ fa ka foro cɛ, ɛ, n'i sigira ko ni ba wulila, n b'a fɔ i kɛra dangaden de ye. A finima. Kabini misiw dontɔ de, i bɛ wuli, i t'i sara mɔgɔ la, Ayi. parce que ni foro tiɲɛna, a tiɲɛna e de ye. Walahi. Donc jamanaden bɛɛ ka i bila o minɛ kɔnɔ ka jamana kɛ an fa niyɔrɔ ye. Mana fɛn o fɛn bɛ jamana basigi, an ka wuli ka an jɔ ni o ye. Ni Ala sɔnna. Hali ni jamana faamaw ma fɛn d'i ma i ka baara la, u ye fɛn di o. O y'o di. Anw bɔra Bamakɔ ka na. Kɛra. An ma kunbɛn sira la bandi fɛ dɛ. Ayi. Ou bien Abada. o tɛ fanga dɔɔni bɛ faamaw la ye. Walahi. N'o tɛ, n'u ye sira tigɛ Buguni ni Sikaso cɛ, Ke. Hali ne tɛna taa n jɔ, a tɔgɔ ye di, ɛ ɛ ɛ ɛ han, Senu kɛ, hali ne tɛ taa Senu. Siga t'a la. Mais n'i ye an bɔtɔ ye fɔ Bamakɔ ka na fɔ Sikaso yan, o ye basigi min bɛ jamana kɔnɔ. Ni Ala sɔnna. Donc basumalatu kalanna 1424, Ala k'a kɛ barika ye Amin. k'a don an ka jamana na. Amin. Ala k'a kɛ barika ye Amin. k'a don an ka sɔrɔdasiw la. Amin. Ala k'a don a kɛ barika ye k'a don jamana mara kalifa an bɛ minnu na bi, Amin. k'a don olu la, Amina. parce que an bɛ jamana faamaw tɔgɔ ta, Asimu n'a ka mɔgɔw, anw b'u tɔgɔ ta, anw tɛ politiki la. Ayi. Ne yɛrɛ den si tɛ min bɛ sara ta kalo la, Siga t'o la. nka an bɛ Mali kɔni na. Amina. A rumeur mɛnna, tiɲɛ don ni nkalon don, an t'a dɔn, Ayi. k'a fɔra ko kɔgɔji yɔrɔ dɔɔnin donna Mali la. Ke. Ne hakili la hali Kulubaliw bɛɛ ye dɔ k'o la. Allahu akbar. Ɔ, hali ni tiɲɛ tɛ, Ala k'a kɛ tiɲɛ Amin, ye. amin. Bon, donc o la, n'a fɔra ko an ka sɔrɔdasiw ye nin yɔrɔ minɛ, an bɛ galo, an bɛ dɔn kɛ, Siga t'a la. parce que o ka d'an ye o. Han, bi Mali sɔrɔdasiw bɛ ɲini ka kɛ komi an ni Côte d'Ivoire ka an ni Côte d'Ivoire ka balontan, Ke. han, walima an ka joueurs. N'i ka jamanadenw taara balontan na jamana min na, n'a fɔra ko Mali bɛ jouer don min, an karamɔgɔ, o ye sosow content don ye. Hali an bɛ ɲinɛ ka soso fagalan san, Walahi. parce que an ka jamana bɛna jouer bi, an bɛ content don. Donc an b'o o dangan kelen de la bi. A ka di bɛɛ ye jamana faamaw ka basigi. Siga t'a la. Donc olu ta ye marifa ye ani bɔnmu, Ke. anw ta ye Ala. Ala a kɛ u ye. O tuma na, an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana in na. Siga t'a la. An b'o fɔ aw ye, n'aw sigira yɔrɔ o yɔrɔ, a ye basumalatu wurudi. Ni Ala sɔnna. Su caman ye a fɔ an ɲɛna. Ne yɛrɛ tɛ su ninnu dɔn. Ayi. U b'u ka mɔgɔw ci, a ye n'a fɔ Konate ye k'a ka basumalatu wurudi ko jamana ka basigi b'o la. Walahi. O de la, n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ basumalatu ta. Ka kan. Bon, Ala ye a taamasere jira an na fan bɛɛ. A caman. Kasimu kumana sa, jeli kuma tɛ o. Ayi. An bɛ bɔ waati min na, n'i kun ye situlu bila tasa kɔnɔ ka a tɔgɔ ye di, farini bila la, a tun b'a yira tiɲɛ wa nkalon? Tiɲɛ. Mais an y'a daminɛ min kɛ, tile bɛ min? Ayi, ne Eh, don. ayi, tile tɛ bɔ yan koyi, Bayisu. Aw ɲɛ bɛ tile la bilen yan? Ayi. Donc arahamani ye nɛɛmɛ de ye. Walayi. Donc Ala bi a taamasere jira an na fan bɛɛ. Siga t'o la. O la, a wurudila siɲɛ 124004. Ala ye nabi ɲuman 124004, Ala y'o ci. Basumalatu a dugawu bɛ jaabi dɛ. Siga t'o la. Ma dibisogo kalama ye k'an sɔrɔ Walahi, a sisan. n'a ka kan yɛrɛ. A sofilenba de don. A ye nin di kulubalideni ma k'a ka a dafara. Sɛbu a di kulubalideni ma k'a ka a dafara ko ɲuman quoi. Yɔrɔ dugawu jaabira ka ban, dibisogo kalama y'an sɔrɔ yan sisan. Ni basumalatu tɛ, nin t'an sɔrɔ yan. Donc an bɛ dugawu kɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. An ka nin sen yan sɔrɔ, a sababu ye arajo kutɔn de ye. Walahi. Arajo kutɔn de b'a annoncé fan bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka basumalatu wurudi. Donc a bɛ wurudi mun kama? Komi a yɛrɛ bɛ yan, a b'a fɔ de k'an ka basumalatu wurudi ko jamana ka basigi, Ala k'a barika don jamana na. Amin. Donc Sikaso ye a wurudi 200,000,000 dɔɔni dɔrɔn de y'a jɛ 300,000,000. Allahu akbar. Han. Walayi. Fɛn min fɔ ko kelen a b'i mago ɲɛ, a fɔ ko 200,000,000 don, hakɛ t'o la dɛ. Donc an nana o dugawu kalanba kama. Donc Ala y'o taamasere jira an na. Ala k'a barika don jamana na, ka tila ka nin fana fara o kan. Fɛn o fɛn mana kɛ nin taama in kɔnɔna na, a bɛɛ ye arajo kotɔn ka kow de ye. Kumana an b'a ɲini Ala fɛ, ale yɛrɛ ni nali kama, Ala ka miliyari caman di caman di an ma. N'o kɛra, an tɛna ɲinɛ o kɔ. Donc Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. A b'i ŋaniyaw siri, an bɛ jɛ ka fatiya ta. K'a ka ŋaniyaw siri. Ŋaniyaw siri, an bɛ jɛ ka fatiya ta. Ziyada. Konate, o ye 200 di k'i ka dugawu kɛ. Mɔgɔw ye wari caman ba di k'i ka dugawu kɛ. Baasi tɛ, dugawu kɛ. Aa, ayiwa cɛw, ayiwa denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ yen ni an bɛ nana olu kama, les jeunesses, ah, ni jeunes bɛ wuli, a ye wuli dɛ. Ala yɛrɛ wulila ka ban, mɔgɔ ka n'i da. I m'a ye, Ala ye président cɛkɔrɔba bɛɛ bali ka bɔ yen, tout est jeune plein. Ah, Ala ye jamana président cɛkɔrɔba bɛɛ kerun ka bɔ yen, a tɔ bɛɛ ye denmisɛnninw ye. Burukina président, o ye jeune ye. Mali ta bi ten, a tɔgɔ ye di, Sénégal ta bi ten, Niger ta bi ten. Donc a y'aw sigi, o kelen don. Aya. Ah, donc ni denmisɛnninw wulira k'u jɔ, hali n'a fɔra ko farikolo baaraba dɔ bɛ kɛ sisan, cɛkɔrɔbaw tɛ se k'a kɛ o, denmisɛnninw de bɛ se k'a kɛ. Donc ni denmisɛnninw wulira k'u jɔ, n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ la ka taa sɔrɔ a baara kɛbaga bɛɛ ye cɛkɔrɔbaw ye, i jigi tigɛ o baara la, o tɛ taa ɲɛ, parce que ni cɛkɔrɔbaw sara, o y'a bannen de. Mais n'i taara denmisɛnninw sɔrɔ cɛkɔrɔbaw sen na, i b'a dɔn k'a fɔ nin ko in ti ko jɔta ye. Bon, denmisɛnnin fitininw, n'o ye Sikaso jeune denmisɛnninw ye, u ye miliyɔn joli kɛ? 16 miliyɔn. Bisimilahi rahmani rahim. 16 miliyɔn ko k'a barika don jamana na. Ala k'a barika don jamana na. N b'a fɛ ka min fɔ, n'i bɛ dugawu ɲuman kɛ, hali n'i m'a kɛ i yɛrɛ ye, a kɛ mɔgɔw ye, mais a bɛ segin e ma. Han, a kɛ mɔgɔw ye, a bɛ segin e ma. A bɛ komi muso min ka kegun, muso kekuma, ni dumuni dilanna, o bɛ dumuni ɲuman de ta, a b'a di waliden ma, a b'a ta to yen. O ye muso kekuman de ye. A bɛ komi ni denmisɛnnin fila nana, denmisɛnnin saba bilara, burukala fila, a fɔra k'i k'o tila o la, i b'a kɛ cogo di? Ayi, burukala fila, o de bɛ tila mɔgɔ saba la. A b'a kelen di wale ta ma, ka kelen di dɔ ma, o bɛ dɔ tigɛ ka di ta ma. Wala i b'i ta jɔlen to, i bɛ burukala kelen kelen di wale ta ninnu ma, i b'a fɔ bɔn ko a ye nin sɔn. O tuma bɛɛ b'a tigɛ, nin b'a ta tigɛ milieu la, nin fana b'a ta tigɛ milieu la, a b'a di e den ma. Donc e den bɛ fila de sɔrɔ. Donc mɔgɔw k'o faamu. Mais ne sinna ka burukala kelen di den ma ɲɛngoya kama k'a ye karisa sɔn, ka dɔ fana di nin ma k'a ye karisa sɔn, i den b'a tigɛ tilancɛ la, nin fana b'a tigɛ tilancɛ la, mais wali ta in bɛ kala kelen de sɔrɔ. Donc toujours n'i bɛ ɲuman kɛ, a di mɔgɔw ma, a dafalen bɛ segin e ma. Donc o la, i den kelen ani waliden fila, i bɛ balo burukala fila di waliden fila in de ma, i b'a fɔ k'a ye n denkɛ sɔn. N'o kɛra, e b'a tigɛ tilancɛ la, nin fana b'a tigɛ tilancɛ la. Bon, a bɛɛ kunkolo bɛ taa di den ma, den bɛ joli sɔrɔ? Kala kelen. Bon, donc o la, ɲumankɛlaw k'a dɔn ɲuman bi ten. N'i ye ɲuman kun jɔ mɔgɔw la, a b'i laban e de la. Donc n'a ye dugawu kɛ ko jamana ka basigi, ka dugawu kɛ ko jamana ka kisi, ka dugawu kɛ ko Ala ka basimalatu barika don jamana na, a ye da la k'a fɔ aw de bɛ kisi, a barika de bɛ don aw la. Ni Ala y'a lase jamana ma, a b'a lase aw ma. Donc Ala k'aw sara, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye, Ala k'an sago d'an ma. Basimalatu kɔni, an seko t'a la, a turuturula diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. Han han, ee, an balima dɔ y'an tɛgɛ fa dugawu saga min taara san, ah, saga dɔ nana, a ye nin fara saga wari kan. Ahan, donc jolibɔn ka di Ala ye. N'i y'a ye an bɛ sagaw ni misiw faga wurudili ninnu na, Ala yɛrɛ de ko an ma kuranna na ko wa fadaynahu bi zabihin azim. An y'a kunmabɔ ni kantigɛli fɛn ye. Tɔɔrɔ dɔ tun kan k'a sɔrɔ, an ye fɛn dɔ kantigɛ, o tɔɔrɔ ma sɔrɔ bilen. O de don wa fadaynahu bi zabihin azim. O tuma na, an b'a ɲini Ala fɛ, dugawu minnu kɛra, Ala k'a minɛ an ma, Ala k'a minɛ an ka jamana ma, Ala ka hɛrɛ k'an ye. A siri an fɛ, Ala k'an sago d'an ma ni Ala kira hɔrɔma ye. Sali ala rasul. Ma a ye ŋaniyaw siri. A ŋaniyaw siri. Min b'i kɔnɔ tigitigi. I b'a fɔ Ala a kɛ basumalatu bonya kama, Ala a kɛ basumalatu barika kama, mais a ye jamana bila ɲɛfɛ, parce que n'i y'a ye ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la cɛ, n dɔrɔn fila bɛ dugu ma. Ni jamana kisira, an bɛɛ bɛ kisi. Donc jamana kɔfɛ, aw den minnu bɛ furu yɔrɔw la, minnu bɛ hami denko la, minnu kalanna diplôme sɔrɔla u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ, a n'an ka baarada ko fɔ ani caméramanw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u ka kow la cogo min, bɛɛ k'i ta fɔ. Mana a kana ɲinɛ an yɛrɛw fana kɔ, Ala ka an bɛ nin baara in na. Amin, min bɛ min fɛ bɛɛ k'i ta fɔ. Ɔ aya. Allah bi hajji tasbih. Amin. Al-Fatiha. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا الصراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Rabbi. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والخاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ala ka dugawu minɛ.